anya ye k'a fɔ ko Mali minisiri fila minisiri min bɛ siraba ko kunna ale ni jamana kɔnɔ lakana ko k'olu taara baara dɔ kurunbɔ karili kɛ marakaforokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba ka kasara ale bɛ se ka ban cogo min a dɔgɔkun 21 n'a keba ko baaraw ko k'o sigi sen kan keba jamana in fan bɛɛ ye degun ye i ye jamana in fan o fan ta i bɛ taa sɔrɔ majɛ dɔw bɛ yen an bɛ minisiriw fo dɛ Dawudu ɲɛ b'a sigilen la ani an yɛrɛ ka madamu n'o ye Madina ye kolonɛli fana bɛ kɛnɛ ka keba n'o ye Kapori ye Lamini Kapori Sanogo Kulukoro gouverneur tɛ marakaforo bɛ Kulukoro sira de la o nka keba yalama sirabaga kasaraw a bɛ kunbɛn mun de sanfɛ siraba tɛ sira joli b'an bolo bi k'o bi boli anw ka siraw bɛ cogo di Bamakɔ kɔnɔna yan bi dingɛ kɔnɔ taama yɛrɛ ɲini min ye chauffeur minnu bɛ baaraba kɛ an ka jamana ye bi n'u bɛ dugu ni dugu bila ɲɔgɔn na yalama u y'u hakili to olu la wa maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ maguwa na don o don su ni tile siraba bɛ se ka lakana cogo min maanifinw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min keba u y'u hakili to nin bɛɛ la wa siraba ka kasara kunbɛli o bɛ kɛ siraba min kan siraba joli b'an bolo dugu jumɛn ni dugu jumɛn bɛ bi k'i bɛ bɔ ka taa o la i siraba ɲuman ka keba Segu Bamakɔ mana bɔ a la bi Bamakɔ Kulukoro mana bɔ a la bi a tɔ bɛɛ lajɛlen n'i bɔra yan ka ban a bɛɛ ye degun hali Sikaso Bamakɔ a sira bɛ ka tiɲɛ dingɛw bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɔra Segu dafɛ keba k'i bɛ taa Moti i bɛ taa San i ni dingɛ kɔnɔ boli bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ o yɛrɛ fana sisan tuguni ko dɔ ye marché dɔ sɔrɔ yen ale tun kan ka pont de dilan keba pont dilanni baara ma daminɛ waati wɛrɛ la dɛ fo samiya in na o fana pont yirima dɔ de bɛ yen mɔgɔ bɛ ka taa tɛmɛ o fɛ an ka ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to nin bɛɛ la siraba kasara kunbɛli keba maa minnu bɛ sigi k'u ka maaw la kɔlɔsi n'u bɛ wari minɛ mɔgɔw la don o don siraw kan sira tɛ yɔrɔ minnu na degun bɛ maa minnu na 400 200 siraba joli yɛrɛ de bɛ yen bi an ka jamana kɔnɔ siraba kasara kunbɛn siraba de kan duguncininw ni dugubaw k'olu bila ɲɔgɔn na donibatalaw k'i hakili to olu la maaninfinw k'a f'u ɲɛna nin y'u ka hakɛ ye maa joli bɛ yen bi keba ko sigilen don siraba ko kunna Bamakɔ yan n'o t'a dɔn yɛrɛ ko maaw bɛ ka boli sira minnu kan yɛrɛ maa joli de bɛ yen bi k'o ye siraba ko ɲɛnabɔbaa ye k'o ye péage ko ɲɛnabɔbaa ye k'o ye fer ko ɲɛnabɔbaa ye k'o ye anazari maa ye ko olu bɛ wuli k'u jɔ k'a lajɛ ka maaw bila sira ka fɛn fɔ u ɲɛna sabula fɛn dɔw bɛ yen u cɛ ka ɲi keba nka yalama o y'a ɲɛ ye wa ko dɔw bɛ yen u mamun cogo ka ɲi u bɔcogo ka ɲi tele la k'u majamu k'u fɔ mɔgɔw ɲɛna o ka ɲi nka baw yɛrɛ ta ye jumɛn ye a la jamanakuntigi ko ten ne keba ko fɛn min bɛ anw nafa jamanadenw nafa ale bɛ don o de da fɛ minnu bilalen don bi jamana kɔnɔ baaraw la yalama u bɛ jamanadenw ka hakɛw ɲini ka d'u ma wa n'i ye transport ta bi transporteur chauffeur joli bɛ yen k'o bɛ INPS la chauffeur joli bɛ yen k'o ka hakɛ dafalen don chauffeur joli bɛ yen k'o hakili tolen don o la u bɛ boli siraba minnu kan olu bɛ cogo di bi na maa minnu fana bɛ yen n'olu jɔlen don fanga tɔgɔ la olu bɛ wari minnu minɛ mɔgɔw la siraw la Mali ni Burkina dancɛ Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ Mali ni Sénégal dancɛ Mali ni Guinée dancɛ nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ sira ta fan bɛɛ lajɛlen fɛ wari bɛ minɛ mun de bɛ kɛ a la dɛ péage ninnu u sigi cogo n'u baarakɛ cogo jɔn de bɛ k'a la kɔlɔsi k'a baara jate minɛ keba an bɛ gouvernement fo dɛ keba wulikajɔ ni cɛsiri don o don fɛɛrɛ kura ka se ka sɔrɔ an ye degun minnu ye o ka se ka ban forokurabɔ tɛ taa walibɔ kɔ min ye nin waati in na u taara baara min kɛ Kulukoro ntɛnɛn tɛmɛnen keba a y'a to kimɛli ka kɛ ɲɛfɔli ka kɛ ko min ye anw fana sirabagamaw ye keba k'an ka hakili to an yɛrɛ la koyi
ka boli ye tiɲɛ nga k'i yɛrɛ do kuma bɛ mobili jukɔrɔ o fana ma ɲini an fɛ dɛ ka boli ye tiɲɛ ye sira tɛ min bɔ doni min tɛ yen minan minnu bɛ yen k'olu bɛ bila a kɔnɔ mɔgɔw ni baw ni sagaw ni fɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ mobili kɔnɔ an da y'an ka sanse yɔrɔ la fɛrɛn tɛ jateminɛ foyi tɛ jateminɛ e yɛrɛ wulitɔ i tɛ mobili lajɛ i t'a esansi lajɛ i t'a radiateur lajɛ i t'a pine lajɛ e bɛ tila ka doniba ta ka da o kan k'o ka se n'o ye a n'a surcharge n'a cɛncɛntalaw n'a a tɔgɔ ye di a charbon-talaw nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔsiba ye maa minnu ye finitigiw ye kiba kɛnɛ min sigira kulukorokaw fɛ yen ko nin y'a siɲɛ 21 ye Dawudu tun b'a kɛnɛ kan minisiri Madina fana tun b'a kɛnɛ kan min ye Lamini Kapori Sanogo ye kolonɛli ale fana tun b'a kɛnɛ kan ko a laɲini kɛkun ye min ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye siraba ka kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo di maaw bɛ vitesse taliba min kɛ ko ɲinanta kuma bɛ tali kɛ o la sabula keba ko salongo san 2024 san keba siraba ka kasara min kɛra an ka jamana kɔnɔ 7,673 o de siraba ka kasara kɛra min sira maaw farisogo ma keba maa min bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ siraba ka kasara kɔnɔ 8,828 o maanifin de ye degun sɔrɔ a kɔnɔna na maa minnu fatura 682 o de nin tora a la o ye salongo ta ye jateminɛw y'a yira sa keba ko n'i ye nin siraba ka kasara bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko min ye vitesse ta togo jugu ko o de b'a kɛ o la sa ko ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye tiɲɛ don an ka siraw man ɲi tiɲɛ don an ka taabolow man ɲi nka min ye jamana ye k'a b'a ɲini an fɛ an ka dɔ bɔ siraba ka kasara fana na an yɛrɛ k'an hakili to an yɛrɛ la wa min ye maa caman bɛ yen welewelemada bilalen don olu ma minnu ye sanfu la mɔriw ye an mago tɛ an ni na yaasa ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi keba kɛnɛ in kan Madina a y'i bolo fa k'a to mun kɛra ye min ye minisiri min bɛ sirabakaw kunna k'a ye minɛn di Dawudu ma han yaasa siraba ka kasara a bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min keba radar 4 radar minnu n'o olu bɛ lakɔlɔsili kɛ ale ni k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ i bɛ dulɔ min n'i tɛ dulɔ min walima i ye kɛlen don ka dɔrɔgu ta o minɛnw fana dira batɔ minnu bɛ yen n'o bɛ yelen bɔ sufɛ sa ka se ka lakɔlɔsili kɛ dɔ ka bɔ siraba ka kasara la cogo min ko minɛnw fana dira polisiw ni gendarmew ni sapeur pompiers ko minɛn dira olu ma u ka se ka baara kɛ siraba ka kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo di a yirala fana keba dɔgɔkun kelen hukumu kɔnɔna na fana ko min ye k'a daminɛ nin kalo in tile 14 na ka taa se a tile 19 ma baara bɛna kɛ ni chauffeur ye baara bɛna kɛ ni mobilibabolila ɲɛmaw ye baara bɛna kɛ ala anw yɛrɛ ye n'o ye passagers ye dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔna ka ɲɛfɔli kɛ an ye yaasa degun min bɛ an kan o bɛ se ka ban cogo di keba min ye siraba yɛrɛ bolibaw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na baara min sigilen filɛ nin minisiri bolo nin baara cɛɲi don nka ko sira tɛ yen sabula anw yɛrɛ fana bannen don kasiki don ma o ye kelen min ye dugubaw kɔnɔna na vitesse de bɛ taa lahaw ta maa 5 maa 4 o bɛ yɛlɛ moto kelen kan an mago tɛ foyi la fɛ t'an ɲɛ sira la sans tarder an b'u boli cogo min ka d'an ye k'an fana k'a lajɛ an ka dɔ b'an dogow la koyi yaasa min ye siraba ka kasara ye dɔ bɛ se ka bɔ a la bi min ye centre maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ u ka ɲɛmaa n'u ka secrétaire général ye Saka Jagite k'olu kɔni dusuma kasalen don dɛ tiɲɛ don u welela k'u ka taa siraba ka kasara ale kunbɛli baaraw kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔna na ko nka ko Kayi yɛrɛ sira ko sira tɛ yen bi basigibaliya fana ɲɔ ɲɛlen don yɔrɔ caman fɛ keba min ye maanifu n'u bolominɛw ye o jɔrɔna bɛ olu la kosɛbɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ma se sufɛ a tɛ ku i la i ka siraba foyi minɛ bingalikɛlaw bɛ yen bamanciwalekɛbaw bɛ yen sira yɛrɛ fana ale fana tɛ sɔn ko o la sa k'olu chauffeur b'a kɛ cogo di olu minnu bɛ nin ko in na u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ sa u k'u hakili to siraba la koyi ko sabula kasara min kɛra salon n'an m'an farati ɲinanta bɛ sɔn ka juguya n'o ye sabula siraw tɔw bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna olu b'a ɲini gouvernement fɛ fɔlɔ a ka siraw dilan maaw n'u ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min dɔgɔkun in kɔnɔna na fana k'u ka ɲɛfɔli kɛ polisilakaw ye finitigilakaw ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ ta ka bɔ kɔkan ka na maa minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnko ka sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ ka ɲɛ
min ye maa o maa ye n'olu ko k'o tɛ tɛmɛ olu to fɛrɛ tɛ se ka ban ka taa n'o ye dɛ keba sabula olu de ye ɲɛmaaw ye yaasa ko ka dɔ bɔ surcharge ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na olu ka fɛɛrɛ ye min ye o ye k'a yira k'a fɔ bi gouvernement yɛrɛ bɛ maa minnu bila baara la keba u ka kɛ maaw ye maa minnu tilennen maa minnu tɛ u jufa kɔnɔna lajɛ u bɛ baara kɛ tilennenya ni laadiriya kan yaasa jamana ka se ka nafa dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na fana keba ekɔli bilalen don dɔw kun kan ka don ekɔlisow kɔnɔ moto min bɛ ekɔliso la a tɛ yɔrɔ si bi donc nin ye sɔgɔmada in na baabu ye sirabaga kasara kɛlɛli ka dɔ bɔ vitesse la ani siraw yɛrɛ bɛ cogo di bi jamana ɲɛmaaw jɔyɔrɔ ye min ye anw fasodenw jɔyɔrɔ ye min ye mun bɛ se ka sigi sen kan k'a ɲini minisiri fɛ hali bi a ka dɔ fara laseli kan maa minnu b'a bolo k'u bɛ nin baara ninnu na keba a k'a f'u ye u ka wuli ka maaw ka degun yɔrɔ ɲini k'u furakɛ a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ k'i to biro kɔnɔ y'a ye sirabaga kasara n'i bɛ fɛ i ka kisa ma keba ni moto b'i bolo i ka kasiki don lala n'i ma tanga dɔwɛrɛ la ni ala y'a kɛ ni maa tura ɲɔgɔn na i kunkolo yanfan kɔni o na kisi joona hali n'o y'a sɔrɔ i fari fan tɔw olu ye degun sɔrɔ nin ye sɔgɔmada in na kado ye k'a di min ye an lamɛnbaa cɛman n'a musoman mali kɔnɔ mali kɔ kan u garisigɛ donna min na bi sɔgɔmada in na o ye nin ye